تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى والتمسك بكتابه، فهو حبل الله المتين، من استمسك به نجا ومن تركه ضل. يقول الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال الله تبارك وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. والعياذ بالله. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافب لم مسدو. الحمد لله رب العالمين تنوب عليه ألمي ni dave beka ko kalfam be ama ale de yu lamo masay ale de yu ka ko labay ale de yu ka ko labe bay mawlahum alhaq ubishi ma chere la oy aladi ومسين أكهر شايرا مسمي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ألمي قرآن جي قرآن تقدوي فرقانوي ألمي يوجي أكد جونجي كانوي محمد صلى الله عليه وآله وسلم تري محمد نكي سوزر لباي للعالمين جيما بي ليكون للعالمين نذيرا. قرآن الدمكا كان بدلا فروبا فندو فروبا غفدو أم بدمكا كان على ألمي يوكي أم بشيريا قرى الله تعالى ككلبان ديكا وحده على كلندو لا شريك له فرنغاتي على الأسر الشفة لا في ذاته ولا في أسمائه ولا في صفاته، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فويتكم على تشغو وفرنغان فويت على لا. له الملك مراي على تي وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير. سبع الله تعالى كبك لك أم بشير يقرأ على كركتينك صلى الله عليه وآله وسلم على يتشيدي من شي كافو أتشلما وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أما إيه محمد تشيفوي كما فوكي كهني دافبي يا ربي على كان يرب يا أهننا الله تعالى كشين لما جيد على كركان صلى الله عليه وآله وسلم أنا سمونا جيون أني ما تقرأ نفتشينغا فكتاسي القيامة سنة سليمة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. وكوسا كسرك يوم ويلكنا على يسر نما أسلامه نني أو بدمك قولا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى
ko foyere ko fo awiya to anga je kasra alaji ala yesra naw olude kodonawi ala yesra baw olude ma baw ya ala yor ala yesra baw Allah ta'ala Qur'an ke kanda olude ka Qur'an tiyadi umma hudan lil muttaqin Allah ta'ala kishi laydu tajama kulu folo folo min yey siratu tigalla ode mamun sirana ala yey alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anyini ngara kewale munum bi madu aljine kono ka chaya ay jugo fla fo kele ala yesra yey aflana o jugo nyuma yey open ala yesra joro kabbu ko toy mbede bi dlo alela abbe bi seme ale de la abbe sizimbe ale de ka abbe subasma ale de wala saka alabatu ka alaka ya marukum labatu ka Allah ta'ala ka dan ulu gashiski o bede bike bi taqwallah ni alan yesranye wa alan yesranye o mi nam nyo akli jigi ola kutuba be damnena namba pumatani nga sigi nyoye dala foli gwanzate de dala foli gwanzate ani alakira ka kuma dobi an chama yo famu an yejgu ka wajmai ko alakira ko attaqwa ha huna ko alakira ko ala yesranye be duskundela e ma don ko ni fe min zabatra duskuna ko o jabi ye farkolola farkolo te fo ye fo duskun ka chidin farkolo ka baraw ulu be bod skundela e ma ode atu ya don farda bela farda shitike farda min ko ode nganiyai don ba do ko nganiya min floy ni do bolo barat tali nganiya ka gele u bolo fa la ba bini ka kula waswasai don ba ko nganiya a joro kabbu bara la kateme bara ko beka ko ngali de kan no na be kuni ala kungo jonka barake kasurama kenin ngani kun tsigake da kai wale wale ke abina duskundi la falo wale mirli duskuna ode to ko ngani décision tali duskuna ode to ko ngani ko bana ku fora ko jonka wale ke kasurama ngani ta ko hal were kun tsigake da to alkira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى كبارو بني أغني يودي كوا فند بعدما دي كلينجلي بي أكبارا لا أي مين غني بارك منا ونودياتو ابنا على كبارا من غني تيجسكونا كيبنا كي إكا غنيين أني إخلاصو كتانيون في وكرايدي ابنا بارك كومين غما atuika kumfara ka ala mago be kumununa baran makella o kuna bilibili minga bo be min korota be abey jombe baro barake ikaki ala jingini ni kama akoto betui hallo asra ala ilaydu mununta ka fani ma mini baran mainge mini ngotige jena ya mini ngotige lahara kana ni ne blaw be sanve ala jin ni ala jina joma banawo aljina din wala munfo sarale ko sarawla bilbilila ko radiyallahu anhum wa radu an ala januma wiru jina ala qurayt ni ala janima abi son foki wasa fi rabiji fana baraw la barak yakun la bilbili o ya ala jinni abi yon wele kana o ala nyesrema o ko kanyo hakili jiga halibi qur'an ko kuma inde do de shahrul qur'an ambe qur'an kalode la ay to ngasra ala nyi ninga nyon wele kana qur'an min nima at-tamassuk bi kitabillah ka ala ka kitabum mine ka qur'an mine an sebela ka tu qur'an no fe an ga wale ketawla an ga ku ketawla islamé ka ñini ka ala fela don ni be kominge ka ala fela lajewla o lajewro folo o qur'an
ونيما قرآن الدون فهو حبل الله المتين الذي الله تعالى كجر كل قلي من استمسك به نجا لما مي سوغ جرينا نيامنه ikishira قرآن ده بودا المخرج كتاب الله كوي مانا جليا چگو ابودا قرآن ده قرآن تقول قرآن نفه يا دون شريعة علىك شريعة كيرلي كدو كلو كوكانا باراني وإسلام يوما بفلاي جون فرولا بارولا أني فروبا بارولا أنا دو كونو أنا سكي دولا أنا جمانو مرلا وإسلام يوما بفلاي غا فابدأ بنفسك أدم نير لك قرآن تطبيق يركونك مين سبيو كفلو ودبا جرا أنا كافوي كفروبا كلين iba furuba ta no fe kelemina oichi o tami manga chi mo no fe fanga ndefa environ fenfle na be kashi furuba kiri no fe ala ko furuba kiru no kasora jon furula kiri min dajuru be e rebul e te ka fengola e ta nyini ka fengola ngamo ma wule be kulela te be manga njilati tate tiente ma nyakoro ko enote min da jurube rebul am na me kashila qur'an no fe qur'an e kuma do de fo ere ika jago ketula la triya srafe tliniya srafe qur'an e kuma do fo ika dumara la qur'an e kuma do fo ini mo chesgi yonyala قرآن كما دو فو كمعاملات لا نفلو نيني تقول قرآن كما دو فو ني كرا نيموي قرآن كما نا ني اتكا فنغو شيلا غاني فرو قرآن فرو باكما ونانا بيولي كمانغاتي يوروي أنا نيني يوروي قد أنا نجاندوني يوروينا والله الذي لا إله غيره سلامك لمن يجتيات كتشي أبدا فمين بيك وسعكنا كراي مين كلي سيبه بامبو كنا يبي فنوري بسكيكا هميني فنوري بسكيكا فنوري كلا فروبا كلك منهم بي ركا سيكونا علي من دجور ديما إتوكي يركا جتمنا كوتشاماني بي قرآن يا مرومينا من دجور بي أو يرد بلو ما شدة دون رتالا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقرآن النسودي أكو بدو تيجي بلو نوكي قدم بلا على كسرك كابي ديمولو دمنا ديمولو ملكتا دوكو كلا شتا على كوي قرآن دي كيكو كولوشي كي يرى كولوشي كبو تسنوبا وقرآن دي تسمع بسرعة نسرا منو يكو وكل شيء كابو بدلنا فين أنا بودو دكتور ديو دين فلكا جمانا ساعد دانا ديو دين فلكا سجدا ساعد دانا دم سني منو فلانو بيالا سبارو نفع مسرولا دم سني منو فلانو بيالا متو نفع أبى بودو دكتور نكا كم كروته كو ما يمان دين سكا تشينكوي نا أنيبه مغولا مغوكا بارا دي دوغيرا ديمبايا مرالا ودي كوينجي فوضاي كا كيد حكت تشيني رلابي تنيه تاركو فلي هل النبي ما دو دسرا ودي دولا ناكم دانا او كينيا كي كيليغيلي نيما ودما تسكا جمانا كتا ngani demtonu ngera ku wolo ka blati ubu yere mara اتقوني على ميدرون نيجي نعرسا كبي ديسرو بلا سراب نونغا سراب مني على كوني دون سراي
asra jumɛn ye silamɛya faamu sira ye bon e yɛrɛ dun tɛ k'a faamu jango ye k'a ɲɛfɔ a ye so kɔnɔ faqidu shay la yu'ti e fɛn tɛ fɛn min tɛ e yɛrɛ bolo e yɛrɛ ye dutigi ye e yɛrɛ ka fatiya ɲɛ tɛ ban e yɛrɛ sen tɛ seli jɔcogo la e yɛrɛ tɛ k'i musow ka hakɛ dɔn e n'i denw cɛ hakɛ yɛrɛ to dɔn e yɛrɛ tɛ foyi dɔn i t'a ɲini ka foyi dɔn fo an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu de la dɛ ɲɔgɔn hakili jigi don an ka kuranɛ minɛ sunkalo in na tafsiru lamɛn bɛ senna tiɲɛ don baara ɲuman ba nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la dɛ walahi kuma o kuma kɔrɔ fɔr'i ye ko ala ka kuma don k'a bɔ arabukan la k'a f'i ye i mɛn k'a la i bɛ kan min mɛn k'a f'i ye o la imma hujjatan lak aw alayk o fila dɔ la kelen don kuma in ka kɛ dalilu ye i ye ne ma kalan nin de fɔra ne ye kalanbaw fɛ ko e ala ko an ka kɛ tan de ne y'a kɛ ten ka da o de kan o ye dalilu ye i ye aw hujjatan alayk wala ka kɛ dalilu ye i kan lahara seereya ka taa jɔ i kan ala anw kɔni y'i ka ci las'a ma anw y'a fɔ a ye n k'i ko k'a kɛ tan de a yɛrɛ filɛ nin ye adamaden bɛ kuma o kuma lamɛn a silamɛya kumakanw na wajulikanw na bilasiralikanw na nin fila dɔ la kelen de don n'i tugura a nɔfɛ ka kɛ mɔgɔw la sɔn hɛrɛma na ala k'u ka maa minnu nisɔndiya alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana n'i yera o mɔgɔw la fahani'an lak kuma ninnu bɛ kɛ hujjatan lak nka n'i ma y'o la f'e ta kɔni n k'a lamɛn dɔrɔn kuma ninnu bɛ kɛ dalilu ye e kan bɛ kɛ dalilu y'i kan arabe ala k'an kisi o ma o tuma na an ka tugu kuranɛ nɔfɛ la tukallafu nafsun illa wus'aha ni tɛ karaba fɛn na o f'i bɛ se min na ala ye mara kalifa minnu na ni olu ma ala ta kɛ mara kɔnɔ lahara olu bɛ ɲininka o la mara kunkurunin min kalifara e yɛrɛ ma n'o y'i ka du marali ye n'o y'i ka bitigi marali ye n'o y'i ka biro marali ye lahara ala bɛna e fana ɲininka o la n'a sɔrɔ e y'o kɛ kuranɛ ta ye i yɛrɛ kun kelen jogo n ko n'a fɔra silamɛya sariya n ko a bɛɛ de ko don an tɛ ka kuma in kɔrɔ faamu a bɛɛ de ko don koyi ala min ko ka so bolo tigɛ dɛ o ala de ye e yamaru fana ni jogo dɔw ye ko i yɛrɛ ka taa o jogow sira fɛ i k'o jogow waleya i yɛrɛ la i k'olu waleya ka baara ɲɔgɔnya la kumana kana kɛlɛ kɛ dɔ nɔfɛ ka dɔ to yen an ka kɛlɛ k'a bɛɛ de nɔfɛ ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa a ye don a silamɛya bɛɛ de la an kana kɛ ni min bɛ n yɛrɛ ka kan na n da t'o kuma na an caman ka diinɛ ko kɛ n b'o ye ale yɛrɛ b'a ye dɔrɔn min taara ka kɛ n'o ye awa a ka jate la o ye maa wɛrɛw kungo ye ale bɛ wuli kuma bɛɛ a b'o de kuma fɔ nka min fana taara ka kɛ n'o ye ale kungo ye o kɛli se b'ale ye ala y'o fanga d'a ma a da tɛ maga o kuma na an caman bɛ nin dingɛ kɔnɔ dɛ n'o tɛ ni dutigiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ la bi ɲɛ bɛ tiɲɛni caman na ne b'a fɔ tiɲɛni bɛ ban pewu dɛ dugukolo kɔ ka kaba ala ka diɲɛ da diɲɛ maɲumanw ni majuguw faralen ɲɔgɔn kan nka ni ala y'a fɔ ko an k'a kɛ cogo min na ni adamaden y'a seko kɛ o cogo in na i kalanna o i ma kalan o a bɛ dɔ bɔ tiɲɛni na an caman ka denbaya mara tɔ ma kɛ baloko ye sa i bɛ mun mɛn mɔgɔw da ni dahirimɛ ko kuma tɛ i bɛ dahirimɛ ko kuma de bɛ mɔgɔw da o e jɔnni ye kasi la a ka denbaya jogo ko la o man ca dɛ o man ca dɛ hali ni cɛw ni musow ka kɛlɛ nan'i ma suruw kɔnɔ min n'a muso ta ye diinɛ ko ye o man ca dɛ hali ni ala kota ko don i b'a sɔrɔ ala kota min n'a a bɛ don cɛ kunna komi muso minɛ bɛ sɔn juguya la o ye ala kota ye sa nka ala kota in a bɛ don cɛ ka dan kɔnɔ cɛ ma farati dɔ bɛna bɔsi a la
o y'o fa ye fana nga amma ni ko kondo ko komi a ko ba ni ala de cɛ a bala ka ala ka diinɛ de buruja an caman mago t'o la dɛ hali muso caman bɛ yen n'u nana u n'u cɛ ka kɛlɛ la cɛ ye min k'u la u b'o baro n'u y'o fɔ an b'u ɲininka n ko kuma n ko a ka diinɛ ko bɛ cogo di a bɛ sin k'a fari foni a fɔli fɛ ten a ko a ka seliko tɛ ten dɛ a fari bɛ sin ka foni o fɔli fɛ ten a ko a ka seliko tɛ ten dɛ a b'a kɛ tan a b'a kɛ tan baasi tɛ nka yali n'a kuma foyi kɛ e la i ka condition bɛɛ dafalen don wariw bɛ di kow b'a cogo kɔrɔ la a tɛ 3 heures kɛ kɛnɛ ma a tɛ foyi kɛ yali e tun bɛna seliko in ɲɛfɔ anw ye wa e n'a kun bɛ ɲɔgɔn kan wa a kun bɛ selibaliya in na ye nka a ka tɔɔrɔ kun tɛ se e ma a ka selibaliya kɛlɛ kɛ o nka kuma min na a ka tɔɔrɔ seri i ma i bɛna a ka selibaliya kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ alimami fɛ yen maa tɛ se ka jan da ala la o innahu alimun bidhati sudur dusukun kɔnɔ ko yɛrɛ yɛrɛ ala de b'a dɔn muso caman bɛ yen bi cɛ tɛ ala ko la bilen nka n'a kɔni b'a ale ka ladon ka ɲɛ ka ban ale bɛ sɔrɔ ka ala furu in ka di ale la a siyɔrɔ ka ɲi a balo ka ɲi a ka foyi tɛ cɛ ka ala ko la ɔ maa min dun n'a y'a daminɛ min y'a dilan n'a y'a daminɛ o la turu bɛ s'i yɛrɛ ma dɛ ni dundulu banna gɛrɛ bɛ kɛ mun tulu la fa n'a nana daminɛ muso la don min na sa muso bɛ sɔrɔ ka na a ka ala ko ta k'a bɛ to o kɛ ka a yɛrɛ dɛmɛ kɛnɛ ma ka sɔrɔ ala y'a dɔn k'e ta tɛ ala ko nɔfɛ kɛlɛ ye ani tun bɛ ɲɔgɔn kan ye a tun bɛ laja tuma min na a tun tɛ ala ko la e ma foyi fɔ a b'o cogo la muso yɛrɛ bɛɛ ten dɔw bɛ yen n'u jɔra muso furu sali ka tuma min na ni muso nege bɔr'u la tuma min na muso sɔrɔ k'a ka diinɛ ko fɔ b'o de ta sa k'o de janga ka sɔrɔ ani ala cɛ y'a bila kun to ye nka a b'a fɛ k'o de kɛ ka jo di a yɛrɛ ma a bilali la n'o tɛ a kun bɛ e fɛ yen b'a fɛ dama tuma min na o waati hali n'a ma seli a bɛ bɛn e ma hali n'a ma sun a bɛ bɛn e ma wa an filɛ sunkalo la dutigi dama min muso sunbali bɛn b'a ma o ka ca dɛ nka a tobilikɛbali o tɛ bɛn o ma dɛ aha dukɔnɔ baaraw kɛbaliya o tɛ bɛn o ma dɛ ale yɛrɛ ka yamarukɔnw sɔsɔli o tɛ bɛn aha hali suteli bɛ k'o kama hali furusa bagabagali bɛ na o kama ne kɔni ne dan y'a fɔli o n'a ka di ye sun n'a man di y'a to yen heyi o tɛ dutigi jɔyɔrɔ dan tɛ nin ye dɛ i t'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye dutigi dan e dan bɛɛ ye nin ye maa min bɛ silamɛya jɔsen dɔ kari e ka du kɔnɔ nin ye e ka fɔta ni bɛɛ ye o la bɔn i ne tɛ da kaburu kelen kɔnɔ ne kɔni y'a f'i ye ne dan ye o ye o ayi dɔw cogoya ni bɛɛ filɛ nin ye ayiwa baasi t'a la ne ko ne yɛrɛ ni ko in kun bɛ e yɛrɛ kan i bɛ dan nin ma a ye jɔn ye k'a y'a muso bagabaga ka taa se n'i m'a to n bɛ a furuko bɛ dabila sunko kama i bɛ mɛn ka sɔrɔ i m'a ye dɛ i bɛ mɛn ka sɔrɔ i m'a ye seliko kama i bɛ mɛn ka sɔrɔ i m'a ye hali n'o y'a sɔrɔ o t'i kɔnɔ sa nka e y'o ɲɔgɔnna bagabaga kɛ i yɛrɛ ka kow la n yɛrɛ m'a fɔ k'i ka bagabaga ni furusa ye ko k'i ka dilanlikɛminɛn ye koyi nka n bɛ kɛ ka misali de ta e bɛ sɔn ka tahadidu kɛ ni furu sali ye e bɛ sɔn o ma diɲɛ ko la i yɛrɛ ka ko la nka ala ko kɔni na a bɛɛ bɛ bɛn e ma e bɛ tiɲɛni na tiɲɛni ma tiɲɛni tɛ se ka girin ka kɛ ten koyi tiɲɛni bɛ na dɔɔni dɔɔni de i bɛ du o du la n'a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ dɔɔni dɔɔni de dutigi yɛrɛ ka fasa dɔɔni dɔɔni a muso ka fasa dɔɔni dɔɔni o de bɛna ji bɛna woyo ka yɛlɛ denw fɛ dɔɔni dɔɔni i bɛ ala ko bɛ fiɲɛ dutigi bolo a laban bɛ fiɲɛ a muso yɛrɛ bolo ni den minnu nana sɔrɔ ala ko ka fiɲɛ u fa n'u ba bolo a fɔ ni jinɛ wɛrɛ bɔr'olu ye sira fɛ sa dɛ n k'o de bɛ fɔ ko ala ka fɛn b'i la min ka fisa i yɛrɛ ye awa n'a fisayar'i ye ɲumankɛ la o de ye hɛrɛ ye dɛ n'o tɛ ni den fisayar'i ye jugumankɛ la o y'i ta tiɲɛ de ye dɛ n'e ta ye i bɛ to ka tile dɔw bila i baliku i bɛ to ka dɔ bila ten sun na foyi ma kɛ o den kɔni o laban b'a bɛɛ bila o de a dun kan k'o de kɛ dɛ fo n'a kan dara sira fɛ
enete emia faire mi faire o bere susungolo la ni de a bebla ma bu kuma wala kon ngora ina kera fa jwana kuma ma arena dama do shu ale shungma ma se folo o kuma qur'ane minani te kiri nunun dama te qur'ane minani de o kiri munun flani faamaw yema mara faamaw bambe ala la harama ma e faama yake obna yin gawla ngay min fana ma ni dutki yake jie kono ibna yin ga dula de kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati alakira inde fa sallallahu alaihi wasallam ko adama de kilingili be abbe ko kuna siye ko mi ma baganyena be tukumna ko abebna yin ga fende la ikumbla be ko mi nguna ikumbla be ko mi nguna wallahi tasratu tigani ma yin bal ako kera chugudi e ako jere chugudi ya ko mara chugudi ya ala fela la jalawa ya ala kay amarukum la batalawa okmana angan suko qur'anina fa huwa hablullahi almatin alladhi alaka jurure man istamsaka bihi naja wa man tarakahu dal ni alaka kitabu ni ya toy ibitnu tiyeble de ni qur'ana koni ni kodo qur'anina ala rabbino de fo ayin afolo ayadam na ko qur'ane min fle namba yini ka surunya alala namba yini ka gera alala ni be srawla nyuma yini ni be qawla ke chugo nyuma yini fa fil qur'ana ba qur'ane de kon inna hadha al qur'an yahdi lillati hiya aqwa wa yubashshiru al mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat أن لهم أجرا كبيرا كوني نقرأني من فلا أمبلو كواب مادي كاندا كتا سراولا كليما سراولا نيماما كولا نيماما جولا نيماما ada madinya nyesra fenfen qur'ana de bima kanda kata ala nyumama minga ikatema bek allati hiya aqwa bana ngat ko qur'ana no fa nga barawla ko qur'ana inde wa yubashshiru almu'minin kwa be mu'minu ni soja mu'mini betede mu'mini munu be baran monke mu'mini baran mange bali akum na fara ba do be jini na fara ko babe ya fe ngai tara ya soro bajala do jita kono badinga jala do jita kono mu'mini barake balde beti o yara barate jamana kono ambe bo kelelaw suma juku kuma be sinanga mu'mini shomer dama be jamana kono yado mo hakli ma sumo mu'mini shomer mu'mini barake bali ha ejje barala bebe kashila barate jamana kono ngana ansira islam esraka o bara o fle o bara nyini ni to la demanti doko nyini konguru to la mo ko nguru kana bisilla mo ko nguru ga qur'an durusi kafo eteta ni ma konguru ke eteta qur'an kala na ni ma konguru ke atetingui mana ke mustawa fena ikala yoro besoro islamaya baraw tolabuti dun ko yini ti demando an fe mate ma ampichala ko do bara la nulu mata retraite la do ti place soro o taala ko bara la ay ngo nasira ko ni ala ko do kelete gui ala ko baraji nyini ni adama don ni dlona ola o nyini ni sévère o kele ka donde aflesa islamé bébé shuna kele be shuna fe ab defia islamé chama be qur'an kalana kele be nani qur'an kala baraji la mate na kera warla maisa na kumbora ko qur'ana kala ko jamana bina qur'ana kala buluda kiuna ko go ke jamana yi ko commune be million keme dira commune be ma o to se be rok ni baray de ko ni Allah wa qur'ana kala no kuna telechi
ngabi afle mo ba Qur'an kala barajini kama ka afle misru fabe ibi yela madore bi dota ka gerilati ba kala ini masjid kuma masta fo munayinda ya to anga malo doni sa ngoni ala ko bar la je kuma dowla ira de malo ya imani ye kalo kan fo la ka ye bara fle matina che ipsika ala bato fuka sunya ala la ala dumi laydu bawtaye kuma be ko ale ka saraka jeytay ni ye doni nge ala ba sarani chama ikaw ke ga doni nge ala bi chama nge kitno pananga laje ko mami ni soko Qur'an na ikishira ngani ye Qur'an toyi e filla de kadaka ko Qur'an de makanda kana abela nyumama ninga mu'minu ni soja mu'mini bara nyumangelaw anna lahum ajran kabira ko sarabe mu'mini bara nyumangelay ko kabude ya rabbi alaka ngabara nyumcha alaka nge mu'mini nyumay بارك ما كل يا رب على كل نوع أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. آية فلنا علي أي فلو من فوي كادرلا فيون ما يكتب قرآن تك قرآن تدي كيا بي قرآن بي كاندا كتاميما ودي على تلدي لاني ماسون ني كودون قرآن ما وبميسي ما وفلني ومن أعرض عن ذكري nimi kodo ne alaka kusmanima kadaka Qur'an kono kumaw we ala yere jon wajuni kuma kamu yoyode e bu wajuli kanzoro mada minga fsa ala yere tay ala yere niveau ibi wajuli fem ja be ala dika hakela bana ala yere an wajuni mi ay tani ve akana tani ve aya keta akana keta ibi kuma jme zoro ibi blasrali ka jme zoro wa huwa arhamur rahimin وهو أكرم الأكرمين على دي بهنا كتمه هنا باب بك على دي بكودون كتمه كدافونغا على دي أن لا على دي بانيه نادون مين أما على دي بودون وأي منتو يسواندي منتون دوكا على كلام منتون على يسواندي منتون دوكا كوفسا كتمه منتو بك قرآن الناس دي بوف وكمان كو على كبل سرليكون القرآن يرى تقدوي ذكري الذكر والقرآن يرى تقدوي فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين وكوب من نمامي قدوني على كقسم نما فإن له معيشة ضنكا وبلو بوتي بلو من كورونا بلو بكورو ني قدو على لا تكي فوي هل ني واربي كنا تكي فوي دي تكي فوي hal ni nafolo bibul hal ni yefa balo bu kuruli e ma je jamana kumba bannu jamana bam na nyebe bo fe yere fadi ka chay ka teme fandan jamana ka munu islam jamana o kena kan goyde jamana munu nawu visa so rambi ala ka jiran zomawla ko nga visa bora yero me amri alhamdulillah o american di unde bu yere fa dungodo o torola te here foi la je kono Chine beti Japon beti awa jamana bannu anyebo bo munu fe munu wolola e ka moy wa ube bara la hera bubolo na folo bubolo olu de bita yele so jonga doro ko yere filika jibu yoro do were beto jamana do la yoro to de dambe ko yere fa yoro ni yere fa a to dambe pondo la to dambe so do la kadaka tellement maya yere fa yi ka chaya ko yere fa ku me ku kuruna muyu kuru ukodoni ala kuma nga utu kuru ngundo wira kwa nyaye dono ukurumbe jien kono uzuka shimbe uni kurumbe utela fiala ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub adama de diskum billah fiya kama fanya ala kusmadi kadamu nga kadaka nya ala kotere
adama de bayira yininga ko kemeni mugana ashi jabi tabulu o du o may adama de ba no kera dore bi kurun inni bi kurun hakli bi dlo ab fo me ko al qalaq rabu ba fo ko ite sile inni la fialité e koronedo o ni ta ala ko de ko nyefo ala mi andla ayambla ya kumingama o nyebe don ala kula ya mi kunje chugomi o nyebe don yango fe mimbe o nyefora ko erabna ta kunje pewmina o be nyefora to kira hakili bi lafiya ala bi dhikrillah tatma'innul qulub ngano shinyema do ikon biyati do eraba ebe munaya mana do be do halwe ko do nyeyni no masro do bu yere fa nuyem so do yini no masro bu yere fa nu ku bi do ko do la usagula ko do no shun yere fa te lahara ko kalama te kabur kono ko kalama te foy kalama foy o ko ni mami ko do ala kusmana ko balo bukuru wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma ko lahara tigi fiene de bina ma taw nyebe ko la lenyete foy la qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira andiga ala munane dunyete ko la bi kasura ne dun munde fiendo e kando jien kono ne kube koye kono kera ala bafo abeni njugo de la na alaka ayum nana ima i nyetula fanasitaha yutoy kanyina ko ka ke komi fe man na ima wa kadhalika al yawma tunsa ibsarani kabaran wa nay al jazaa'u min jinsi al amal fana nyina bina ke ere ko bi nyanga tala o dabne de ni o de nyete kulay ko bi nyew ka juguni bana adama de ki kodo alaka kumana ki kodo qur'an na ki kodo alakira kuma kauna balaw fo ite jien kono min babo angan chuko dana qur'an ay reb siga min barala ngo barala ka continue ka anse ko ke qur'an anganya na ma ko be ka ke qur'an angan se ko kola fanan zara ka ande sele torom na ala reba don ko ngala yini kinde ngande ande sara ka dande ala bo don jona ni kodo nyini ni chie wallahi ngo kira ka hadisa undana ko adi shahada fle mamun shahidu shuya nyini chere langa masoro ko lahara ala bu daraja bla shahidu shu ka daraja nywana ko ala botuma amnani jonko kibi janda ala ka tuba ala ko ke wiya ke ka ke kumna foye ka layni ni ka sori ka layni tay e ma maru ko do kele ka ala ko langa na ko kera sebe be kele dabla o mo wakacha o ko do fo kulu fela do maintenant ko abina ke sebe la aba soro jale fela kunte ta kun farabe mo ka tintro man ya rabbi ala kan kisho woni munafiqu ya de kasru ya rabbi ala kan kishi nafiyama ala kan kishi kafiriyama ala kan kishi flanga boyama ala kan kishi sinfla mayama ala ko fuwardiya ke ya rabbi ala kan kishab ala ko ka ke an sebe la ala ko no ya ayin ikhlasu yere ala ko no ya ayin ala kan balo aslamaka ala kan fatu limaniyaka ala ka nga ala ko ke ala ko yere ala ba fa ka batu chukumina ya rabbi ala ka ambla usraka allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.